Salma Academy. Academy Shink. Ne bɛ n da don I da la. N to yen sa. N bɛ taa sugu la ka. Nlada. E yɛrɛ de kɔni. Yɔrɔ kulu de ko I ka na n sama u ka pâté la I ma sɔn ni. Wala ni nana de wala ye sun. E bɛ se ka taa nin fɛn jugunin ta cogo di? Kana bila ne ka ko muso. Ala sa aw ɲɛ tɛ ne na. Ne ka wari dafalen ka di ne ma dɔrɔn. E ka wari bɛ sɔrɔ wala. E ka wuli. N bɛ taa sugu la ka na mɛn. Maître Koulou, Akarari, Abtogodi, ça va? Korbaste, Amba, alhamdulillah. Ne yɛrɛ kuma ta e fɛ sisan. Ni mɔgɔ gɛlɛn ba de tun bɛ. Koro ka di. A ka di. Ayiwa baasi. N'i y'a ye kɔni wulila ka se ma. I ka muso ka ko de don. Koulou, o kuma mun fana sɔrɔ? Fɛn m'a sɔrɔ wa a ma fɛn kɛ. Alhamdulillah. Wala fo ka lafiya sa. N'i y'a ye wulila ka se ma. Awɔ. I ka muso dɔgɔmuso nali ko kuma dɔn. Ne tun b'a fɛ ka e ci. I ko mun? Awɔ. Koulou, e kɔni t'a fɔ ko halisa e ma o ci ɲɛfɔ fana. Bakari, ni a tɛ k'i ma baasi ye ne tun b'a fɛ e ka wuli i ka ci fɔ a ye. Koulou, aw kɔni o bɛ kɛ ne ma baasi ye dɛrɛ. Koulou, nin ci in tɛ se k'a lase tiɲɛ yɛrɛ la. N tɛ se dɛ. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Bakari, o tuma teriya ye nkalon ye. Teriya ye tiɲɛ kɛ. Nka ni ne ye n bolo bila nin ji la, fana bɛ sɔn ka san fini tile bi cɛ dɛ. F'i k'o jateminɛ. O bɛna gɛlɛya dɛ. An dun tɛ jeliba dɔ ɲini an k'o bila o ka ci la. Ko jeliba? O ka ci la sa ma. Alahu akubaru. Koulou, dugu in kɔnɔ i tɛ n'o jeliba sɔrɔ wa i tɛ o funɛ sɔrɔ ala ma taa woloso i tɛ n'o sɔrɔ mun bɛ se ka t'i ka nin ci lase mais ne yɛrɛ dabali kɔni bɛ ka ba i la quoi tara e b'a la k'i yɛrɛ la kalabanciya de don wa wali kelen i bɛ k'i yɛrɛ fili fana ma de. Tɛ tɛmɛ nin kan. Bakari, o tuma na an b'a kɛ cogo di? Ko an b'a kɛ cogo di wa? A fɔ i b'a kɛ cogo di? An b'a kɛ cogo di ka n'o fɔ dɛ. Bakari, mɔgɔ teri sa don o ti sa don ye dɛ. O ye tiɲɛ ye. Nka i teri malo don. Awɔ. O ye malo don ye. O siga t'o la. Ne k'o fɛɛrɛ ni si t'e kɔnɔ hali ma taa hakilina ɲumanin dɔ e k'o fɔ ne ye n ka t'o fɔ fana ye. Koulou, naamu, ala ko tiɲɛ tiɲɛ tɔgɔ Mamadu dɛ fɛrɛ kisɛ kelen tɛ ne kɔnɔ na i y'a faamu i b'a jateminɛ n'i yɛrɛ hakili ye mun d'i ma fɛrɛ tɛ ne kɔnɔ na dɛ.
kun filɛ nin sa dɛ ayiwa ne kɔni fɛ o tuma na ni e ni ne jɛra ka se fana fɛ ayi fana tɛ ɲa ka n'o fɔ e yɛrɛ kan k'i miiri kɔrɔlenw na dɔrɔn i miiri kɔrɔlenw na Bari dennin ka di ne ye cogo min na tellement a ka di ne ye a ka di ne si ni kɛnɛ ye wa fo n dalen bɛ sugu a la walahi Allahu akbar ni n y'a fɛ i tɛ se ka da la a ka di n ye kojugu mais i jɔ kulu n bɛ kuma kelen min f'i ye e k'i miiri dɔrɔn i yɛrɛ hakili b'i sɔn i miiri dɔrɔn Safɛ c'est-à-dire ni ye miiri n'a ka ko kɔrɔlen ninnu ma dɔrɔn voilà n fari bɛ sin ka voilà o fari faga min b'i sɔrɔ dɛ o kɔrɔ de k'i ka walan sɛmɛ i bɛ nin muso filanan ko i b'a dabila pewu tɛ se k'a to yen a ka di n ye ni si ni kɛnɛya n y'o de f'i ye n tɛ se k'a to yen n b'a fɛ de kulu ne kɔni ɲɛ bɛ mun na sisan n'i b'a fɛ ne ka tiɲɛ de f'i ye i b'a fɛ n ka tiɲɛ de f'i ye awɔ n b'a fɛ ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin ko in a bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ hakilina tɛ ne bolo n bɛ se ka mun d'i ma a la o ye kelen wa jarabi fura tɛ ne bolo wa n b'a yirila k'a fɔ fɛnɛ ne tɛ se ka se fana ma ka ci ɲɛfɔ nin ko in ɲɛnabɔbaga ɲuman ɲuman ye e yɛrɛ de voilà Bakari ne y'a dɔn sisan de ko e t'a fɛ ka ne dɛmɛ ayi kulu o tɛ k'a fɔ n tɛ fɛ k'i dɛmɛ o tɛ n tɛ se de ne bɛ se min dɛmɛ o n'o don k'an bɛn e na so fo i n'u fo ayiwa d'accord i y'a faamu n y'a faamu k'an bɛn baasi tɛ i bɛ n ka foli fɔ fana n'ala sɔnna k'an mun fo n'ala sɔnna